An ka jamana marayɔrɔ sabanan na Sikaso min ye k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔw ni dɔw k'a ma ko réseaux sociaux olu ka baara cogoya an ka jamana kɔnɔ sigika miiri dɔw kɛra u kan ani ka tila k'a lajɛ hakilijagabɔ hukumu kɔnɔna na waati ni waati ɲɔgɔn kunbɛw bɛ se ka sabati cogo min na an ka dugu kɔnɔ rajow olu ni minisiriso min bɛ an ka jamana kunnafoniw ani kolatigɛ cakɛdaw ka kow ani fanga ka kɔrɔfɔw laseli kunna nin cakɛda ninnu ni ɲɔgɔn cɛ waati ni waati sigi ka kumaw ka se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka ko bila da kelen da la o de kun kɔnɔna na sa min ye ka dɔn k'a fɔ ni lajɛ in ye a kɛra Sikasokaw fɛ nɔ dugu kɔnɔ rajow baarakɛla caman olu kun bɛ a kɛnɛ kan walasa ka hakili falen falenw kɛ ani ka fara an ka ɲamakalaw fana kan olu minnu bɛ ka dɔn k'a fɔ an danbe kɔlɔsi ani ka bɛn an ka laadakɔrɔw olu baaraw sabatili ma an ka minisiri min ni ale bɛ kunnafoni ani ka dɔn kolatigɛ cakɛdaw ka koɲɛw ani fanga ka kɔrɔfɔ lase kunna Yaya Sangare a ye kuma minnu sɔrɔ ka fɔ o ko la Mustafa Dunbiya ale y'olu las'a ma. N y'a ɲini k'a fɔ an ni kunnafonidilaw ka se ka sigi waati ni waati ka se hakilina ma an fɛ an ka se k'u f'u ɲɛna u de gɛlɛya minnu b'u fɛ u ka se k'u fɔ an ɲɛna an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na an wulila ka se Sikaso région kɔnɔ an ni o kunnafonidilaw ka sigi an ka kuma an y'a ye k'a fɔ an ye laɲini k'u fɛ k'a fɔ u k'an dɛmɛ kunnafoni jɔnjɔn ka se ka di maliyɛnw ma maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi gɛlɛya nana cogo di gɛlɛya bɛ se ka mun ci an ye an yɛrɛ bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo di an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na an y'a ye wo baara la ka ban an y'a yir'u la k'a fɔ a ka d'an ye halisa u ka kunnafoni di kunnafoni bɛ basigi na jamana kɔnɔ kunnafoni bɛ se k'an kala ɲɔgɔn na kunnafoni bɛ se k'an tindi ɲɔgɔn na kunnafoni bɛ se k'a to an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka jamana in jɔ u b'o baara la u ye kuma mun yira an na bi an ka babu bolila fɛn minnu kan an b'a ye k'a fɔ u b'a baara la ka kɔrɔ mɛ u ko k'a fɔ u bɛ dɔ fara baara in kan bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana taabolo bɛ sinsin kunnafoni de kan a bɛ sinsin kunnafoni na kunnafoni jɔnjɔn mɛ u ye gɛlɛya dɔw yira an na k'a fɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mun bɛ se k'a to olu bɛ kunnafoni sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la an ye layidu d'u ma k'a fɔ an bɛna ɲini k'a fɔ kunnafoni ka se ka di u ma a di cogo la u y'a ɲini fana k'a fɔ kalan ka k'u kun kalan bɛ se k'a to olu yɛrɛ ka se ka kunnafoni di cogo faamu an ye layidu d'u ma k'a fɔ an bɛ se k'u dɛmɛ o baara la bɛɛ k'a ka baara kɛ gɛlɛya caman b'an ka jamana kɔnɔ kunnafoni di sira fɛ radio baarakɛlaw bɛ yen télévision mɔgɔw bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ pataki sɔrɔ u bɛ yen mɛ an dun bɛ réseaux sociaux ko min na kunnafoni dila cayara mun y'a kalan kɛ mun m'a kalan kɛ mun b'a baara ɲɛ mun m'a baara ɲɛ